Mais yanni n da ka se bi baara balontan nin ma, n bɛ nin ko nin yɛrɛ nana na cogo min na, n b'o ɲɛfɔ fɔlɔ. Nin kalo tile 9, an ka minisiri ye lancement dɔ kɛ Madu Konate la. O tun ye Journée mondiale de la santé. Donc o Journée mondiale de la santé hukumu kɔnɔna la, an ko ko bon, an bɛna avril kalo bɛɛ de ta k'o kɛ kalo ye, kalo min n'an bɛ kɛnɛya promotion kɛ kosɛbɛ. Donc ni bi activité nin bɛ bila o hukumu de kɔnɔna la. Sɔgɔma, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ Asakoba la, ka taa dépistage kɛ yen: sirabana, sɔgɔsɔgɔninjɛ, sumaya. Donc an taara o dépistage kɛ yen. O dépistage kɛrɛfɛ, an ye mun wɛrɛ kɛ? An ye bɛsɛya wale dɔw fana ta yen nɔ. O bɛsɛya wale, ka dɔgɔtɔrɔso furan, ka a nettoyer ani population. O kɔfɛ, an ko ko bon, an kana dɔn ma komi an bɛ kɛnɛya ko de la. Farikolo ɲɛnajɛ dun filɛ nin ye, a b'a to mɔgɔ bɛ fari bɛ lafiya. Bana dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ o ma, i n'a fɔ tension bana, i n'a fɔ jabɛti bana, n'i bɛ farikolo ɲɛnabɔ kɛ, tulonkɛ kɛ, a b'a to o banaw olu t'i sɔrɔ. An ko bon, est ce que an tɛna n'an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan bi wulada nin na ka o tulonkɛw kɛ? A bɛ kɛ tulonkɛ y'an bolo, parce que bɛɛ b'i ka cakɛda la, mais an bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan, an bɛ tulon ni yɛlɛ kɛ. O ye fɔlɔ ye. Filanan, an farikolo a bɛ lafiya. An bɛ an sigi, an ka baara ye sigili baara ye. O dun baara tɛna na anw to an ka se an bɛ dumuni minnu kɛ, réserve bɛ k'an farikolo la, an ka se k'o réserve ninnu utiliser. Bi ta nin bɛ bila o hukumu kɔnɔna la, pour que an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka tulon ni yɛlɛ kɛ, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'an farikolo ɲɛnabɔ, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka bana ninnu fɛnɛ kunbɛn, bana minnu bɛ yen ni anw sera âge min ma kaban, n'o bana ninnu bɛ se k'an sɔrɔ. An b'a fɔ ko an bɛ population wele hali bi kɛnɛya siraw fɛ, parce que bana kunbɛn, o ka fisa ni bana furakɛ. Ladilikan minnu bɛ d'u ma u ka kɛnɛya taabolo la, u k'o ladilikan ninnu tɔgɔtɔ. Mais ni min y'a ye k'a fɔ ko fɛn b'a la, ko min tɛ kɔrɔlen ko ye, o k'i ma don dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔso min ka sɔrɔ a la, en ce moment a bɛ lajɛ, sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ. Ni fɛn min don, o bɛ furakɛ joona. A b'a to kɔlɔlɔ minnu bɛ o bana ninnu nɔfɛ, o kɔlɔlɔ ninnu, a bɛ kisi o kɔlɔlɔ ninnu ma. Score kɛra joli joli ye? Score non, mɔgɔ ma gagné, mɔgɔ si, mɔgɔ mɔgɔ score tɛ yen.